Musoya Gindo. Musoya Gindo ye Baya OK TV ka jamukan kura sigilen ye. Musoya Gindo ye jamukan min n'a bɛna di aw ma an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ. Musoya Gindo an ka jamukan kura sigilen don. N'an bɛna an ka maakɔrɔw wele ka na u ka kuma an ye Musoya Gindo kan. Danbe ka segin so. Musoya Gindo ye jamukan min n'a bɛna di aw ma dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen tɛnɛn o tɛnɛn nɛgɛ kaɲɛ 10 waati an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ. Musoya Gindo danbe ka segin so. Jamukan min bɛna lase aw ma aw balimamuso Aminata Dunbiya fɛ. Musoya Gindo k'an ka maakɔrɔw wele u ka an ta ani an bila fɔ an ye ka anw hakili jigin kɔrɔlenw na. Aw minnu bɛ fɛ aw ka feerefɛnw ka ko ladɔn walima aw minnu bɛ fɛ ka jamukan in jukɔrɔma don don aw bɛ se ka nɛgɛjuru sira banban. Musoya Gindo ye jamukan kura ye aw b'a sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. Assalamu alaikum Baya OK TV kanubagaw bɛɛ lajɛlen basi kɔni tɛ aw la an bɛ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan i n'a fɔ aw b'a dɔn cogoya min na an ka émission bɛ n'an b'a fɔ ma Musoya Gindo a bɛ sigi aw ye ntɛnɛn o ntɛnɛn ka bɛn ni nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati ni Ala sɔnna ma bi ta ko kura bɛ yen bi dɛ barisa an y'an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka na an balimamuso dɔ sɔrɔ a ka baarayɔrɔ la an bɛna ɲininkali galama sɛmɛ a la ni Ala sɔnna ma aw ni ne an bɛɛ lajɛlen bɛna faamuyali caman sɔrɔ bi Musoya Gindo kɛnɛ kan an balimamuso ani yantuma i tɔgɔ duman ani jamu duman. Ne tɔgɔ Umu Jara Selenge yan nɔ ne bɛ Selenge yan. Madame Jara Umu Keita baara ka ca Mali kɔnɔ bi service daw bɛ yen ko caman bɛ yen mais mun de y'a to e ye kun dilan salon baara kɛ i ka baara ye. Tiɲɛ yɛrɛ la kun dilan yɛrɛ de diyara ne yɛrɛ depuis ne fitinin kun dilan diyara ne kɔrɔmuso de ye n dege. Ne kun bɛ taa an kɔrɔmuso de ka salon na Cité des Enfants yɔrɔ la ne kun bɛ taa ne ka kɔrɔmuso ka salon bɛ ne kun bɛ taa n bɛ dege kun dilan na dɔɔni dɔɔni fo ka na n se kun dilan baara kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o yɛrɛ diyara ne yɛrɛ de. Bi fana baara caman ka fɔlen don a kan ni min ni kun dilan tɛ kelen ye. Awɔ ne bɛ kun dilan ne bɛ sɔniw fana don ani ɲɛsi ninnu ani ka kɔɲɔmusow dilan ne bɛ kɔɲɔmusow bɛɛ na bɛ. Tabarikala an bɛ i ɲininka barisa baara bɛ yen ni i y'a kanu yanni i ka i hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a kɔnɔ i ka baara daminɛ ani sisan cɛ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ ka fɔ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ Selenge yan yɛrɛ i b'a dɔn an ka baara in filɛ a man nɔgɔn k'u bɛɛ b'a la mais bi kɔni alihamudulilayi n bɛ Ala fo k'a barika da gɛlɛya in bɛɛ banna. Mais an tɛna pan o kunna dɛ gɛlɛya mana kɛ cogo cogo a bɛɛ tɛ fɔ mais dɔw bɛ yen i bɛ se k'i da maga dɔɔni na comme ça mɔgɔw b'a dɔn ko ni gɛlɛya tun b'i kan. Ni baara kɛra cogo cogo gɛlɛya b'a la parce que ne bɛ na yan kuma min na ɲɔni mɔgɔw k'i dɔn jagoya i bɛ gɛlɛya sɔrɔ donc o bɛɛ ye ɲɔni mɔgɔw k'i dɔn o yɔrɔnin gɛlɛya de don mais tiɲɛ yɛrɛ la sisan nɔ kɔni Selenge kɔni alihamudulilayi bɛɛ de ko ko Umu awɔ n bɛ Ala fo k'a barika da. I ka baara nin san daminɛ cɛ i ye gɛlɛya min sɔrɔ yalima i dɔnnen kɔ Selenge sigi la i ka hɛrɛw i ye hɛrɛ jumɛn ni hɛrɛ jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ a ye mun nafa ni mun nafa lase i ma fana. A ye nafa caman lase ma n tɛ se k'an da don a bɛɛ la nafa caman tiɲɛ yɛrɛ la alihamudulilayi a ye nafa caman lase ma awɔ. Komi i ka baara ye kun dilan de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a baselen don musolakaw de kan kosɛbɛ an musow dun filɛ nin an dalakumaw ka ca an ka misɛn yala i n'i ka kiliyanw cɛ bɛ cogo di kun dilan i ka salon baara kɔnɔna na. Ni n ka kiliyanw cɛ i b'a dɔn baara o baara n'i b'a la f'i ka muɲu i ka sabali tiɲɛ yɛrɛ la kuma dɔw la n'i kɛra dusuba i tɛ se ka nin baara ninnu kɛ o kuma dɔw i bɛ dɔw kunkolo dilan u bɛ tila k'a fɔ ko ne kan tɛ nin modèle ma ne ye modèle min fɔ nin tɛ i bɛ obligé i b'a walanga ka tila ka segin a kan mais i b'i dusuma ɲɔ de o bɛɛ bɛ sɔrɔ dusuma ɲɔ de la mais n'i dusu ka bon i bɛ se ka dimi a tigi kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ i ka kow bɛɛ latiɲɛ donc i b'i dusuma dɔw yɛrɛ kɔni mais tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ne tɛ n dimi mɔgɔ kɔrɔ ni mun ko ko nin baara in kɛra tan nin man ɲa n b'a fɔ n ko e ko cogo di donc n'a ma k'i sago ye n b'a pɔrɔtɔ n bɛ segin a kan n tɛ dimi n tɛ foyi n'i b'i magoɲa fɛn kɔ i tɛ dimi o baara o baara degun kɔni b'a la mais sisan kɔni an bɛ Ala fo. Mɔgɔ mana kɛ baara la surtout i ye fɛn min kanu i denmisɛnnin ma fo kana se bi ma yara donna nataw la hakilina yɛrɛ jumɛn b'i bolo i b'a fɛ ka dɔ fara i ka salon cogoya kan ou bien i b'a fɛ ka baara yɛrɛ créer i ka baara in nafa kɔnɔna na donna nataw la projet jumɛn b'i bolo.
tiɲɛ la alhamdulilayi n bɛ ala fo k'a barikada pour kundilan in kɔni na ne tɛ fɛ ka kundilan in yɛrɛ bila ka fosi wɛrɛ kɛ toujours kɔni n bɛ fɛ ka komi n bɛ bitigi wɛrɛ bɛ n bolo sisan n bɛ mɛsiw k'o kɔnɔ n bɛ mɛsiw feere mais yan yɛrɛ ye salon yɛrɛ dɔrɔn ye bitigi n bɛ mɛsi ninnu ni samara kɔɲɔmuso samaraw n'a bɛɛ n b'olu bɛɛ de feere n kɔni bɛ feere wɛrɛw k'a kɔrɔ mais kundilan in kɔni ye n ka base yɛrɛ awɔ. Komi ye jama barakɛla yara ni mɔgɔ min fana ko bɔ nɔ la ka gɛlɛ ale ma k'ale bɛ se k'i wele i ka taa ale sɔrɔ a ka yɔrɔ la k'o labɛn i ka position bɛ cogo la i bɛ sɔn olu ma olu ka gɛlɛ i fan fɛ. n bɛ sɔn olu ma ne b'olu bɛɛ kɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ jubatɔw don u déplacer man di donc n'u ko k'u bɛ fɛ mɔgɔ ka t'u labɛn ne yɛrɛ bɛ taa komi n bɛ se ka n ka parantiw dɔw bila ka taa cogo min na awɔ n bɛ déplacement kɛ. An b'a fɛ san folikan laban b'i bolo k'a ɲɛsin Bayawoke TV lajɛbagaw ani Umu yɛrɛ ka client folikan laban b'i bolo k'a ɲɛsin u ma. Ne bɛ Bayawoke TV mɔgɔw ne b'u bɛɛ fo ne bɛ n ka client bɛɛ fo mun yɛrɛ kɛra ne yɛrɛ degiba ye ne ka patron n'o ye ne kɔrɔmuso ye Batoma Jara ne b'ale fo kosɛbɛ ale de ye ne dege nin baara in na ne b'a bɛɛ fo donc sisan ne kɔni bɛ mun fɔ n ka client fana ye u bɛɛ ka na labɛn na muso kolon tɛ yen dɛ labɛn de bɛ muso kɛ muso ye muso kɔni muso kolon yɛrɛ tɛ yen i bɛ muso dɔ ye bi k'a man ɲi n'i nana labɛn i b'a fɔ k'a tigi yɛrɛ tɛ labɛn yɛrɛ de ka ɲi muso la muso si kana to so kɔnɔ bɛɛ ka n'i labɛn ne kɔni bɛ bɛɛ fo awɔ. Ayiwa Bayawoke TV lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen aw yɛrɛ bɔra ka bita in kɔni n b'a dɔn caman ye faamuyali caman sɔrɔ la barisa n'i y'a mɛn musoya gundo mɔgɔw b'a kɛ se kɛra b'a kɔnɔ mais musoya fana tɛ taa ni labɛn tɛ dɛ musoya labɛn bɛ kɛ min a bɛ kɛ salontigiw de fɛ yen hali bi an b'a fɔ aw ma sa ko aw k'an bɛɛ tɛnɛngɛrɛ musoya gundo émission sanuman in sanfɛ min bɛ di aw ma ka bɛn ni nɛgɛ kaɲɛ taw ye tɛnɛn o tɛnɛn aw salamalekun.